Ka kɛɲɛ ni finitigiw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw ye min ye soldat Musa Sanogo ye ani Maréchal de logis Bazi Keita tɛgɛ kɔnikɛla ninnu fila la ni waati in na. Hakilijigila ni soldasi ninnu ye kasodenw de ye n'u tun ye maa 5 ye n'u kun datugulen don ka 1 gendarmerie kɔnɔna na. A gendarmew ka fɔ la ko ni maa ninnu nɔminɛlen don marifa yurukuyuruku fo ka taa se walifalenna maa 2 ni bɔli ma. Ko ni maa ninnu sera ka fiɲɛ durun ka sababu kɛ k'u ye wo de bɔ u ka kasobo ɲɛgɛn na. Ɛri damadɔ kɔfɛ min kɔni ye kunnafoni ye o jɛnsɛnna finitigilakaw fɛ fan bɛɛ lajɛlen na ni ka se ka tɛgɛkɛ ni maa ninnu na. Soldat Musa Sanogo ale kɔni tala minɛ senu bar dɔ kɔnɔna na mini Bamakɔ cɛ yɛrɛ bɛ taa kilomɛtiri 16 bɔ ɲɔgɔn la. A soldasi tɔ kelen n'o ye Maréchal de logis Bazi Keita ye ale minɛna Sebenikɔrɔ yan fan fɛ. An bɛ yɔrɔ min na iko sisan ni maa 2 ninnu kɔni ni tɛgɛ kelen don u la u bɛ kaso la ni waati in na. Min ye a soldasi 3 kasoden tɔw ye sa olu kɔni bɛ fiɲɛ fɛ ni waati in na. Min ye ka 1 gendarme ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw ani ɲininiw olu kɔni bɛ senna halisa. Mariam Kuyate, Bamako, VOA Bambara.